duguba jale dɔ ye maa kekun ye dɔ ye laloma ye Bouakari Bamakɔ n'a lamini n'a bolomada dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo n'u wale ɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen Bouakari k'a dɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛma anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Bouakari jamana kunnafoni o de b'a kɔnɔ nka a bi sɛbɛn tubabukan na Bouakari kilisi mana d'i ma bamanankan na ni k'i b'a fɔ kan wɛrɛ la a kilisi i k'a dɔn a tɛ mago ɲɛ Bouakari sali i k'a dɔn a tɛmɛna Ala ani ce Bouakari an bɔra ka sunkaloba min kɛ an bɔra ka sali ani Ala deli minnu kɛ Ala k'an minɛ an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen Ala k'an minɛ an ka jamana ye Bouakari sali tɛmɛni i k'a dɔn min ye a gafe fɔlɔ a kunnafoni di fɔlɔ o ye bi ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ e ni ne fila kɔ a dalen don la elɛ ni Bouakari an n'an seko kɛ kunnafoni sɛbɛkɔrɔ bɔlen bɛ nka baara in di ɲɛ abada fo maa damadɔ olu ka fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra ka ban i k'a dɔn taabolo bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɔlɔ ka jaw ta ni ka tila k'o jira diɲɛmaa na o bɛ Hamɛdi Jakite bolo Bouakari nka kumakanw ni ka suru fiɲɛ fɛ i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ i ka se k'a sɔrɔ o danganiya o bɛ Jibi bolo sɔgɔmada in na e ni ne fila anw da kɔni ye kalanni ye ni Jibi ye yamaruya di k'a jɛnna n'a ye ka lajɛli kɛ fa bɛɛ lajɛlen ka ɲi o tuma a ka taamasiyɛn d'an ma an b'an k'a kan o bɛɛ bɛ o de waati wɛrɛ ne ko bala cogo bɛɛ di Bouakari ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Soir de Bamako Bamako wula san 32 sɛbɛnni Bouakari ni t'i ɲini ka kɛ écrivain public ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Laya Jara ye Bouakari k'a dɔn Bamajɛ kawale bi ban i kana se ka o kɔni na sabula ni faali maa to a banna n'a si la tununa i k'a dɔn yarɔ an na wulikajɔ dabila sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn tile 2 in na min y'an ka sɔrɔsikuluw ye dɔdɔlɔmani ani lakana yɛrɛ bolo kan anw yɛrɛ t'a dabila yanni diɲɛ wuli cɛ wa an tɛ sigi bilen k'a kɔnɔ dɛ a bɛ dugu yɔrɔ min a bɛ taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ sa an b'a nɔbɔ nɔbɔli in bɛ kɛ sen na a bɛ kɛ moto la Bouakari Sidiki k'a dɔn a bɛ kɛ dakabana machine minnu bɛ sankolo i k'a dɔn o kɔnɔ olu bɛ filɛli min kɛ hali digiɲɛ Bouakari k'a dɔn a bɛ don ka bɔ min kɛ olu ɲɛ b'o la sɛbɛnnikɛla ko Kayikaw fɛ yen Armée Mali est-ce que Bouakari k'a dɔn u ye wulikajɔ min kɛ kɔsa in na cɛ 100 ani kɔ i k'a dɔn olu kɛra lahara dugulen ye sɛbɛnnikɛla ko i kana siga Armée Mali kale fɛn min na Bouakari k'a dɔn a bɛ kɛ ten sɛbɛnnikɛla ko sɔminkun kelen don min ye Kayina lamini Bouakari k'a dɔn u bɛ yɔli la nin yɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i y'a dɔn k'a fɔ maa fasanenw sabula n'u ye ko kɛ u bɛ boli de ka t'u dogodogo Bouakari k'a dɔn cɛya kɔni banna sɛbɛnnikɛla ko kɛlɛbolofara min n'u k'a ma opération dugukolo ko forces armées Bouakari u ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ Kayina lamini na marsikalo tile 14 k'a dugu jɛ a tile 21 la o wulikajɔ n'o jateminɛ Bouakari k'a dɔn u tɛ tɛmɛ tu la u tɛ tɛmɛ kɔfulu la u tɛ tɛmɛ dingɛ na Bouakari Sidiki k'a dɔn kulu yɛrɛ t'u bali koyi munumunu salo in kɔnɔ min ye dugu min n'u k'a ma an bɛ di bi ani diboli ni ɲɔgɔn cɛ Bouakari k'a dɔn u ye saloli kɛ ka bɛnbɛli kɛ sɛbɛnnikɛla ko Bamaji jɛrɛjɛkulu minnu dogolen tun do wo kɔnɔ Bouakari Sidiki k'a dɔn wo belebeleba 2 dogɔrɔ belebeleba 2 kun b'u bolo ko min ma tubabukan na base Bouakari yen de kun y'u jaba la yen y'u dogɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn kelen kun bɛ n k'i ɲininka ayiwa Madina Kayi i k'a dɔn ayiwa u dogolen kun do furanjɛ in na sɛbɛnnikɛla ko tuma min ni sɔrɔdasiw nana danganiya sɔrɔ k'a dɔn juguw dogɔyɔrɔ don u caman sɔsɔlen bɛ ɲɔgɔn ka marifa b'u bolo min ye kɛlɛkɛfɛn caman b'u bolo Bouakari yan ka di yen ye n'u ko law cɛ 60 sina ka taa lahara yɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen na Bouakari minɛn minnu b'u bolo u y'o bɛɛ lajɛlen tasuma k'o lasa ni k'o jeni ka bɔ Kayi ka taa Ɲɔrɔ Bouakari k'a dɔn sen kɔni sennamaw tɛ dɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye i k'a dɔn n'o ye drone ye Bouakari k'a dɔn u y'olu jateminɛ olu nana sɛgɛsɛgɛli kɛ sa Bouakari ka taa ye k'a fɔ nin Bamaji ninnu minɛn caman de b'u bolo minɛn minnu b'u bolo
Bouakari i k'a dɔn ko min ma dɔrɔn kamikaze o b'u bolo arajo dɔ bɛ yen min doit été YT Bouakari i k'a dɔn min ye essence ye litiri 3,000 o fana dogolen b'u bolo Bouakari i k'a dɔn a wasɔrɔsi minɛnw marifaw i k'a dɔn a n'a kisɛmafɛnw n'a a terimafɛnw nin bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn u taara b'o fana kan Bouakari an mago bɛ taji la o an y'o sɔn alo kana minɛn tɔ o b'o t'an ye Bouakari i k'a dɔn k'o bɛɛ lajɛlen susu k'o ɲɔɲɔ sɛbɛnnikɛla ko bɔ taara bɔ min galaba y'o dɔn mobili 3 dogolen kun t'u bolo wa kungokolo kɔnɔ ye min ye kari belebeleba dɔ ye min ye Sonefu ka kari dɔ minɛ ne kun do k'o dogo Bouakari u y'o dɛmɛ ni ka kaye sɛgɛrɛ yarɔ Surakakɛ nisɔn ladiya o sabula a ka kari yira mobili 3 wɛrɛ in u y'olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ sa ka kaye sɛgɛrɛ Bouakari k'a dɔn min jara tɔ bɛɛ lajɛlen y'o dɔn wa maa 12 den minɛnen kun t'u bolo olu sirilen don k'o dogo sa kɔlɛkɔlɛ Bouakari i k'a dɔn sɔrɔdasiw taara olu foni ni k'olu dɛmɛ ni ka kaye sɛgɛrɛ an bɛ donni minɛ ko bi min kɔni ye k'u farikolo lajɛ dɔgɔtɔrɔw fɛ ni bana t'u la walima fɛn wɛrɛ t'u la ɛlɛ ni sɔrɔdasiw bara k'o baara de kɛ sa ni o kɔni kun jɛra u bɛ ta ka taa di u ka denbaya ma Bouakari fasiriba ko an bɛ donni minɛ ko bi min ye Mali ye a bɛ ja nka kɔrɔtɔ ko tɛ sabula ninnu fali k'a ban Bouakari i k'a dɔn minnu bɛ kodɔn o caman kɔni y'a jira k'a fɔ i kana siga yanni sɔɔni cɛ i k'a dɔn Mali kɔni bɛ kɛ i b'i kolonko la fo Kayi maa t'i ɲininka sɛbɛnnikɛla ko min jara bɛɛ ye Bouakari nin gɛlɛ fila ni ɲɔgɔn cɛ cɛ min tora nin na Bamanji la a bɛ maa 100 bɔɲɔgɔnko bɔ Bouakari ni Mali armée tɛ joli bɛ se ka nin kɛ Mali yɛrɛ min ye mina ye o min diɲɛna o min denina u bolo Bouakari k'a dɔn danto la la guerre a ti ba don kelen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ tɔgɔ tun kɛra soir de Bamako an bɛ u fo côté ni ye dingɛ jɔlen ye a t'a ɲi bolo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le sursaut sɛbɛn fɔlɔ ye nin y'a boli ko 359 maa min ka fasiri ye nin ye o de ye Mariamu Sisɔkɔ ye Mariamu ko min ye wulikajɔ ye Kidali région na ma bɔ sisan ka Kayi mara o wulikajɔ ni ka o sebaya ta k'o di Fama ma wa i b'a ye k'a fɔ Fama u tɛ an ka marabolo kelen na munumunu salo ni an ka cɛden minnu n'olu ka bolofara n'o sigiyɔrɔ bɛn bɛ Kidali région ma olu ye wulikajɔ dɔ kɛ ka bɛn jumadon ma marsikalo o tile 20 san 2026 ni an ka nin marabolo segina in lajɛ n'o ye Kidali région ye i b'a ye k'a fɔ nin maa murutilenjɛkulu ninnu jatigɛwale baara bolo dabaw u kɔni u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina min ye forces armées maliennes fana u ko n'aw tɛ sɛgɛn u tɛ ɲina k'aw kunci k'aw dafara walima k'aw sɔn ta k'aw biɲɛ ta aw fana o y'anw ka baara ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ kunnafoniw sɔrɔlen kɔ u b'a fɛ ni ka se ka munumunu salo kɛ Kidali région kɔnɔna na Kidali ni a nɔkandugu ka se k'a bɛɛ lajɛlen larawe maajugu dogolen bɛ fa minnu fɛ ni ka se k'o bɛɛ lajɛlen ni ka o ɲini k'o dɔn o munumunu salo senfɛ i b'a ye o kunnafoni nana sɔrɔ u fɛ k'a fɔ min y'an ka convoi dɔ ye e ko mototigi do maa caman i b'a dɔn u bɛ sigi moto ka fila o moto o sigiyɔrɔma 10 kɔ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni tun b'a fɛ ka janjugu dɔ da anw ka convoi dɔ tɛmɛtɔla ɲɛ n'o ye convoi militaire n'u kun y'a dɔn u t'a kɔrɔbɔ bawo n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin kunnafoni sɔrɔlen kɔ u yɛrɛ bolojan dala ka ban anw ka sɔrɔdasiw n'o ye convoi militaire ye a bɛ na bɛn jan kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ min ye tigɛnkan sɔrɔlen kɔfɛ drone olu minnu ye an ka kɛlɛkɛ pankulu minnu bɛ dulon sanni dugu cɛ lɛrɛ caman k'a sɔrɔ u ma décharger u ni mugujugu bɛ ɲɔgɔn na i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye ninnu sɛbɛkɔrɔ suma u ɲɛna sa yiriŋɔnima minnu bɛ cɛncɛngana in na k'u b'a fɛ ka taa dogo yen de u yɛrɛ hakili la sa dogo yɔrɔ kɔni o ɲɛna ndoroniw kɛlen ka nin kunnafoni sɔrɔ minnu sigilen bɛ n'olu bɛ drone ninnu ni ka a yɛlɛma cogo min ka di u ye o sina ka sanpɛrɛ jigi u ka ten u ye o jeni ni k'o bɛɛ lajɛlen kɛ finfinkuru ye maa 10 kɔ k'olu bila ka taa kiyama o bɛ su la o tɛ ɲɛnama na n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ Mariamu Sisɔkɔ ka fɔlɔ les réseaux kɔnɔ a ko min ye forces armées maliennes ye n'i y'a ta k'a lajɛ donna dugujɛ Sewa donna dugujɛ Dawula wa donna dugujɛ Sankɔrɔta wa n'i y'a lajɛ fana minɛn tanya min n'o tun b'an ka finitigilakaw la minɛn kɔni sɛbɛkɔrɔ sɔrɔ bɛ fo ka faranga ni k'o bila kɛrɛfɛ minɛn ninnu kɔni e ko Maliko ye an bɛ sɔn ka taa ka ni tɔ to han ka taa mini tere jugu
amta minu ko to chama ba de bi amta ko to an gona an be tanga kiyama ta ala ka soro maga maga mena nu inu fo amina bi koran nyela ala ka sini nyuma ma tiri na mi Maryam ma esizo ye ala ko ya jira sa ga fo wati min na on be seli munya na mi ye kidale rejo ye a kokodugu ka digi club fe bloka mi ye noro wesi kidale rejo na ibaye ka fo forces armées malieni ulu ko ni bala ka mawno bulumina ni ka ulla kana wa mi ye sorda su ye u yera ka fola mi ye kuna foni sanu mai o kata ni ga duga nyama so ma wa ni ye communique mi na kokoroma dola u ka nyama so bayra fe no état major général des forces armées ko ni ajira sa ka fo ni bara nyuma de kala jumatemeli marshalo tlemga san 2026 kidale rejo ko nana ni ngwe sabay subamna ya salo ka bo le source ko no Maryam Sisoko aka facilité mani fi mana ye dugu min siraga o dugu don fuli de beke ila no ko bala choko be wala tirigi sogo bela gele mana ke bien ye muruta bi dogoya wala tirigi mbi boni sebe mi nuka mal indépendant a bolugo chien ba woro kemenani ani chieta ani fla ma mi nyene zebe atwa de ko Dauda Sangare Dauda ko wala tirigi ka don nyene mbla ngofe nga nyine nde wala tirigi ka do jamana majja marefa umma soro sora su tenni so jala malitara ka seba ya soro o mina minu nzana kabini sanjala de wakare o kiri debisina sebenekala ko akoni kiri fora kiri mimi talike ka nyashi marafa ikado ani mobili minu mbe sora sukuluta wakatiri ko o sani do kera watila o kiri blo ikado abina nyenama ya bi mbite dene wakatiri ko sabula awakle muga ani duru de kera mi nye kiri nye anyama seka soro mi nye ko ye balena ko chama nana famu yali o nana geleya ko nyedoni nana geleya wakatiri sabula ikado kuma chama bala mingera fonyango wakatiri yalema nunu nye tnyewa yalema galodo wakari o de la kiritigela hakilima minu ngumbe minu be kiri nyedon olu de nana wulika jo buluda aberata asimu goita abafe jamana inga nyenabo nga kanyenabo tnyeka akanyenabo bil hakika o de la na nana ningiri ndiga ka foko anana manyangi na nye kiri ndiga ka soro ikado amadalu bela jile soro andege amewo me nye laba bi jigana o kiri hakilim o kiri tigala hakilima wakati ko ya nyini odona mai ngama mi ngoni ye desama ko kile mo wani fly kiri mi ngumbe sina na bi talike ka nyeshi mina minu nuka mako marafasa minu ngera paramu ani ambro wer fe wakati ki kado akajo sabula dalu jonjo masoro hakili na ye nyo anje kosobe wakati ki jango kiri era talembe ka ma minu nzegere ma kolo mo do jamana ngono kabini kunungo wakati ki ni manye ki bo lu nyangi fo ka soro dalu jonjo bela jile dafara u ko kiri mako bubu sese ka kiri ana jenyo wakati ki abitalike ka nyeshi minazadi ma nyafi kiri tigala unana mirike kuma minu ni kuma minu vora jalaki minu vora yalma nunu naso o mawa nye do wa wakati ki yalma dalu bela jile bambulo wa odela cour suprême mi nye chambre yaro no fora e ka chambre tede odineli o ye kiri bulombadi olu nana jatimina kesa ninga jila ka fo aberata I ka do diema klo bana ma minu njala kile do ma gwanzonde o ma nga dalu jonjo nyini bo asiri dalu jonjo bitalike ka nyashi mima mina yere sana minu mbolo wo no ye société paramo e ambroere yalma ando lo era nyini nga wa mi ndiru ma walma mi ma diuma o be mi ni mi ngala ma ando lo nyini nga o tuna ke kinye doyi o ki boy sega li kala mi ngube aduna ma ngama no ye contrôle général des services publics o fana ka wele ka nyinga de ma minu vole do yalma bele jele ika don anye soro la wa yalma mi ni mi vora adalu babulu wa bogare akuika don nguma invo ika don ma chama nya do saka fo mali kiriblo dafara sabula ma tani saba mi be ni jalaki bu no fe wa kari ka don ma shegi ngoni mbala eko olu mabla ka tuka so folo wa yana anye ka don wa sabula mi nye wulika jo ni jatimine wa kari akoma kolomo de jalaki bu luka
ma n'i ye nin ko in ta k'a lajɛ minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen ale de tun bɛ ayiwa kɛlɛkɛminɛnw kunna n'o ministre de la défense Tɛnɛn Kulubali Boubacar Sidiki i k'a dɔn ɲɛmaa belebeleba kɔrɔ don Boubacar Sidiki a ye jamana ye a y'a ɲɛmaaso caman kɛ a ko k'i bɔ yen Boubacar Sidiki i k'a dɔn maa 5 b'a la olu kɔni bɛ kaso kɔnɔ kabini waati jan hali bi n'a ka bi olu kɔni bɛ ayiwa giringajɔ la min kɔni ko in ye ka nkalontigiya i n'a fɔ général Musa Bɛnba Keyita Solomani ayiwa Bamba ani Musafa Darabo colonel Abdoulaye Wahabu Touré ka taa fara commandant Aminata Doho muso dɔ minɛ don de commandante ko commandante o kɔni ye muso ye o Aminata Doho tɛna kɛ ka dɔ ye kana na kuma donda Boubacar Fasiriba ko a ko wulikajɔw nana boloda ninnu bi bolola Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa kɔrɔfɔtɔ i y'a dɔn kɔni o fana bɛ premier ministre kɔrɔ nɔfɛ Bubu Sise ka taa se jamana kadiriba kɔrɔ caman ma politigimɔgɔw b'a la i k'a dɔn sɔrɔ bosoba b'a la Boubacar Sidiki a ko hali ka dan ninnu ma olu ka kiiri man ka ta ka kɛ i k'a dɔn yanga ye yanga min bɛ se ka kɛ sababu ye hali ni fiɲɛni sɔrɔla a la walima gɛlɛya sɔrɔla a la Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bɛ kɛ ayiwa gɛlɛya baden n'o tɛ kiiri kunfɔlɔ la a kuna kunjɛ min na i y'o dɔn wa dɔw ko k'u ka datugu si kaso dɔw yɛrɛ ko ayi ninnu kɔni min ye sefa wɛrɛ miliyari 33 i k'a dɔn o ka sara u fɛ Boubacar Sidiki nin bɛɛ lajɛlen bilala kɔ la kiiritigɛla minnu bɛ a donnama kama u ye jate min minɛ u ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ to k'a jɛba de bɛ kiiri kunfɔlɔ in na o tuma daliluw ka ɲini i k'a dɔn sariyaw ka ɲini Boubacar Sidiki min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛɛ min b'a to bɛɛ lajɛlen b'a fɔ tiɲɛna a kiiri in digɛra daliluw sɔrɔla sariyaw sɔrɔ la Boubacar Sidiki o de bɛ kɛ sababu ye jamana ka ja min ye ayiwa waridunko kɛlɛ ye a tɛ dabila dɛ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ maa kiiri a kiiri fana ka kɛ tiɲɛ kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ tɔgɔ tugara l'indépendant bɛ u fo ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Zenith Bale Boubacar Modibo Dabo Fasiri Dabo nin y'a ka fasiri ye Modibo ko n'i y'a lajɛ wulikajɔ k'an ka taa Oclé la dɛ office central de lutte contre l'enrichissement illicite n'i y'o jɛkulu ta k'a lajɛ a sigila sen kan jamana ɲɛmaaya bulon de fɛ wa u ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ fɛn min ma min y'an ka foroba cakɛlaw ye olu ka sɛgɛsɛgɛ fɛn minnu b'u bolo yanni u bɛ foroba ca daminɛ u bɛ bɔ a la don min fana na o fɛn min b'u bolo don dɔ la a n'u bɔtɔla fɛn minnu b'u bolo nin bɛɛ lajɛlen a ka ɲinini ka a sugu dɔn u y'a ye k'a fɔ min ye Oclé ye a sigi furadama ka na se bi ma a b'o wulikajɔ la i b'a ye k'a fɔ maa min n'o tun bɛ ɲɛmaaya la ye n'o ye Mumini Gindo ye e ko ale ma nɔrɔ bila ni maakura ye wa o maakura min nana dɛ minnu dun bɛ n'olu ye a ka Oclé enquêteurs n'o y'a sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye n'an k'a ma ko officier de police judiciaire maa 18 ale tɛna k'olu wuli ka b'u place la ten an kɛ k'u gbɛn a m'u gɛn dɛ a y'u bɔ a y'u falen de minnu kan ka bila u nɔ na olu mana fɔlɔ nka ninnu kɔni tɛgɛ kula ka bɔ baara la maa 18 mais mun na n bɛ nale o min ye Zenith Bale fasirikɛla ye n'o ye Boubacar Modibo Dabo ye ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ wulikajɔ kɔni b'a la ka sabati ni maa 18 n'o ye officier de police judiciaire ye o maa 18 min n'olu tun b'a la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ Oclé yi to a la n'an k'a ma ko office central de lutte contre l'enrichissement illicite o kɔni taabolo n'i y'a lajɛ a kɔni a kɛn bɛ ŋunuŋunu kan caman ye salon belebelew kɔnɔna na fo ka taa se biro belebelew ma nin kɔrɔfɔ in n'a ŋunuŋunu kan kɔni jɛnsɛnlen don hali n'a sɔrɔla a bɔn tɛ ka fiɲɛ minɛ fɔlɔ mɔgɔw kɔni bɛ min dɔn o de ye maakura min sugandila ka bila Mumini Gindo nɔ na dɛ maa min don min ye kiiritigɛla ŋwana don maa do fana maa min don a ja jɔn bɛ a tɛ siran wa maa min fana don kiiri taabolo a siramisɛn ni kumaba a b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛ maa 18 k'olu kɔni wuli ka b'u jɔyɔrɔw la n'olu bɛna nɔrɔ bila ni maa wɛrɛ minnu ye ko yalima ko sariya a kɛra sariya ka kadira kɔnɔna na wa ninnu ka wulili n'o ye maa 18 ye n'o ye officier de police judiciaire maa 18 ye u ka b'u jɔyɔrɔ la k'u tɛgɛ ko ka bɔ baara la ko yalima u bɛna nɔrɔ bila ni maa minnu ye u bɛna baara kɛ i n'a fɔ ninnu b'a kɛ cogo min na wa dossier minnu kun kalifa bɛ maa 18 in na o n'o ye OPJ maa 18 ye ko yalima maakura minnu bɛna suganti olu bɛna sigi dossier ninnu kan kura ye ka a sɛgɛsɛgɛliw boloda kura ye de walima u bɛna ta ninnu ka bilali nɔ dilanni ka baara ni ka tɛmɛ n'a ye wa ɲininkali bɔ mɛ ka kɛ o si t'aw ka sira ye anw cogo di
ne ko maa bɛ se ka i bɛ se ka ko di maa ma k'a kunkolo t'a bolo wa ayiwa non ni service da de don ne y'o fɔ e ye o Boubacar ni ne kɛra directeur ye n kɛra ministre ye n nana maa ma sɔrɔ n b'a bɛɛ gɛn ka bɔ yen ka na ni ma ja n b'a bɛɛ wuli n ŋɛni ye ma ye o e ko hali yɔrɔ fɔlɔ na ko gɛn e ko i ko sisan ko min maa kura min kɛra i ko sariya dɔnbaa don magistrat don i ko a bɛ sariya dɔn e de tɛ a fɔ dɛ o de sɛbɛnlen don m'a da a la dɛ bon je te prends au mot i ko a bɛ sariya dɔn a bɛ sariya dɔn fo k'a fɔ k'a to ten wa a bilala baara min na a y'a dɔn ninnu wulili i b'a sɔrɔ o de b'a arranger ayiwa il faut faire une performance. Il faut enlever les anciens, tu mets de nouveaux. Moi, je suis d'accord avec lui. N'a kɛra maakɔrɔ min mana sugandi k'o bila ɲɛmaaya la i bɛ maakɔrɔ bɛɛ gɛn. I bɛ kɔrɔlen wuli. Siga t'a la koyi. Donc baara minnu kɛla kɔrɔlen ninnu bɛ segin bɛ k'o bɛɛ lajɛlen kan. On reprend? Ayiwa. Mais il y a quoi? N'o b'a to jamana ka taa ɲɛ o bɛ se ka kɛ. N'i y'a Sɛbɛkɔrɔ lajɛ Fasiri Dabo n'o Boubacar Modibo Dabo ye Zenith Bale kɔnɔna na a kɔni y'a jira sa k'a fɔ wulikajɔ o sabatilen don ko bawo ni maa 18 n'o ye officier de police judiciaire maa 18 olu ka wuli ka b'u jɔyɔrɔ la k'a kɔlɔlɔ dan tɛ maa kura minnu fana bɛna sugandi yalima o bɛna sugandi ni kan jumɛn ye o ɲininkali fana bɔn bɛ ka kɛ min bɛ fɔ n'an bɛ taa ni ka segin k'o kan a ko k'olu n'o ye Zenith Bale a ɲɛmaya bulon ye u y'a ɲini sa ka u ka laɲini ani ɲininkali minnu b'u fɛ k'o sɛbɛn lettre la k'o ɲɛsin o kile yi a ɲɛmaya bulon ma ko ka fɔ ka taa se ni article u b'a sɛbɛn waati min na o m'u jaabi wa n'i y'a Sɛbɛkɔrɔ lajɛ ko kura ni ye enquête minnu fana bɛ yen n'u dulonlen don ko yalima nin tɛna dankari kɛ olu ka ɲɛtaa la wa ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ fɛn min fana bɛ fɔ ka da nin kan dɛ waati dɔ la a fɔra ko tasuma de wulila o kile yi jabala la sɛbɛnfura minnu n'olu tun bɛ bolo la n'a bɛ an ka administration maa kologirin don n'a b'olu nɔ kan ko o sɛbɛnfura ninnu caman bɛ yen e ko tasuma ma o fan dɔ jɛni wa ɲininkali de b'a la ka kɛ ko yalima o tasuma min kun donna yen walima o tasuma min wulila yen ko jɔnni ka nɔ bɛ o la walima maa dun bɛ dɔn ko bɛ o ko kɔnɔ ɲininkali bɔ bɛ ka kɛ nin ko in mana tigɛ da o da la n'i y'a Sɛbɛkɔrɔ lajɛ Zenith Bale ka kɔrɔfɔ la min ye Fasiri Dabo ye n'o ye Boubacar Modibo Dabo ye ale ko waati ni don nataw kɔnɔna na maa minnu bɛna sugandi n'a ma ye k'a fɔ 18 olu wulila ka b'u jɔyɔrɔ la olu tɛgɛ kola ka bɔ baara la maa wɛrɛ minnu bɛna sugandi ka bila k'olu jɔyɔrɔ fa o ma cogo di kule tɛ de non an ka administration sala o a taden de tiɲɛna sa cogo di il a besoin de moi. Je connais beaucoup de secrets. Quand tu es devenu un officier de police judiciaire. Il ne s'agit pas d'être officier. Il s'agit d'être renseigné. Je connais les voleurs. Zone bɛ zone. N tɛ zone f'u ye. So tɛ so dɔn ha. So de bɛ so dɔn. Hali n'a mɛ nommé a kɛ n kɛ fɛn indicateur. Indicateur. Wale n'o min b'o k'i sen dɔ kari k'a fɔ ko n tɛ. Indicateur. Awɔ. Ko escroc Dakar di. Awɔ a ma ja. Dakar o kare. O ye indicateur di. Naam. N'i y'a Sɛbɛkɔrɔ de lajɛ. Ja to kan ka sɛbɛnkɛla. Boubacar Modibo Dabo. Fasirikɛla Zenith Bale kɔnɔna na. A kɔni y'a jira sa waati ni don natɔ kɔnɔna na. An b'an sigi sa min ye office central de lutte contre l'enrichissement illicite. A ko a ka lajɛ bɛɛ lajɛlen ye. Maa 18 minnu bɔlen filɛ u jɔyɔrɔ la. U bɛna nɔrɔ bila ni 18 wɛrɛ min ye olu fana ka kɛ maaw ye maa minnu n'u Sɛbɛkɔrɔ jɛlen don a kana kɛ somaya ko ye nin ko sɛbɛn y'a salo ka bɔ Zenith Bale kɔnɔ Boubacar Modibo Dabo a ka Fasiri don ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma luyara da Boubacar Sidiki k'a dɔn maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Alexis ko ngana keguma o de ka fisa ngana naloma ye sabula ngana keguma o bɛ si jan sɔrɔ Boubacar a bɛrɛ ta n'an bilala service da la service da min n'a bɛ jamana ka ɲɛtaa de ko fɔ faamaw de jɛra k'an bila Boubacar Sidiki k'a dɔn fɔɲɔgɔnko t'o la kuma fɔɲɔgɔnko t'o la Boubacar Sidiki i k'a dɔn ko bɛɛ lajɛlen jɛlen don sabula an fila ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ o de bɛ kɛ nafa ye jamana ma Boubacar Sidiki kɔsa in na min ye douaniers ka soba ye ŋunungunu ni ŋanaŋana barika bonyana sɛbɛnnikɛla ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ foyi kɔni tɛ ka directeur ba a n'a ka danganba ni k'u kɔ don ɲɔgɔn na Boubacar Sidiki
k'a dɔn ngalo directeur Jaba jelen bɛ min y'a ka danga ye n'o ye colonel major Mamadou Traoré ale de ye danga ye sabula ale de ye directeur général adjoint Bouakara ko nin jɛ fila hami wɛrɛ tɛ ninnu na koyi min ye jamana ka ɲɛtaa ani faamaw kelen bɛ k'an bila baara min na anw ka ŋaniya ye kelen ye n'an na ɲini ka si ɲɔgɔn fɛ sa sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔfɔ in sɔrɔla i k'a dɔn danga yɛrɛ la n'o ye Mamadou Traoré Mamadou Traoré ko a ko i k'a dɔn ale ka directeur n'o ye n ɲininka Cheikh Hamala Diallo ye Bouakara a ko i k'a dɔn u bi ɲɔgɔn galama u suna k'a ye kelen ye Bouakari k'i k'a dɔn ni fiɲɛ ko law ye fɛ o y'a sɔrɔ ale ni directeur kumana Bouakari ko gɛlɛya jumɛn bɛ se ka don ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔw b'u ka hasidiya kuma ni ŋanamu kumaw na min kɔni u bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min i k'a dɔn a dabɔlen don kama Bouakari i k'a dɔn douanier t'o ye a ko i k'a dɔn kɔsa in na ni jɛ fila ka jɛ u ka baara n'u ka cɛsiri ni wuli ka jɔ a n'u ka ɲanfaamu kɛra sababu min ye ka wari min don douane na n'a dafɔra don o don i k'a dɔn hadamaden bɛ hawuja sira gɛlɛn don o den ye Bouakari o k'i bɔ yen maa minnu k'u ɲɛna k'a fɔ an na don yɔrɔ sɔrɔ an na wonin sɔrɔ an na kɛ nin ka nakari ye walima an na taa kɛ kɔrɔfɔlikɛbaa ye Bouakari ko an k'an lafiya o banna ha colonel major Mamadou aw minnu b'a fɛ ka ɲini nin ye da suwalen de y'aw ɲɛ cɛ i ye nin gɛlɛya dɛ a ma gɛlɛya o n tɛ nakari fɛ n bɛ baara de fɛ a banna n bɛ ka jamana fɛ baara banna a tɔgɔ de ko Sangaden de don awɔ il vient de mon village sumani bɛ maa o maa e bɛ taa somɔgɔ ok awɔ an ka dalu e bɛ sɔn ka nin kɛ anw na e ka mun k'i la anw nafigiw a tɛ nafigi foyi fɛ a ka bureau kɔnɔ a t'an fɛ ayi an ye Ala minɛ Bouakari Fasiriba ko a k'i k'a dɔn kɔsɛ in na ni jɛ fila yera ɲɔgɔn fɛ Bouakari ni maa ti bɛnna n'i y'u ye dɔrɔn n'i ye kɔlɔsilikɛla dɔrɔn i bɛ sin k'o dɔn ten sɛbɛnnikɛla k'u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri fɛn o fɛn n'a fɔra kɔsɛ in na min ɲɛ taji bondo 700 ni kɔ Bouakari k'o de dɛmɛ na Ala n'an ka sɔrɔsiw sababu ka don jamana kɔnɔ taji ko gɛlɛya bi ba cogo min na a ko produit pétrolier Bouakari k'i k'a dɔn maa t'a fɔ maa ye a ko n'i ye colonel Cheikh ayiwa Diallo ta k'a lajɛ a ye wuli ka jɔ min kɛ douane na o ma f'i ye Bouakari a ye baara ni baara minnu kɛ o ma f'i ye wa a ka danga in fana b'o cogo de la koyi Bouakari a fana ye yɔrɔ caman kɛ min ye taji bondo ye sɛgɛsɛgɛli kɛ yɔrɔ min ye bureau bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'olu ɲɛnabɔ min ye Mamadou Traoré Bouakari directeur général adjoint a ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ suɲɛni kɛ yɔrɔ tɛ yen nkalontigɛ yɔrɔ tɛ yen Bouakari i k'a dɔn ŋanamunaw bɛ kɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye nin bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn Bouakari i k'a dɔn a kɔnɔ jɛlen don ka ɲɛsin a ka directeur k'o fɔ diɲɛ bɛɛ ye a yɛrɛ da ko ten a ko olu maa fila u ka filaninderiya bi Bouakari k'o dogolen tɛ maa na sɛbɛnnikɛla ko min ye ayiwa général Cheikh Diallo ye Bouakari k'a dɔn a nisɔndiyalen don sabula a bɛ fɛn kunna fɛn min n'a y'a sidɔn ani mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ a dalen don minnu na Bouakari k'a dɔn kɔsɛ in na kunnafoniw sɔrɔlen ŋanamu ka se ka mɔgɔw ja tigɛ u tɛgɛ bi ɲɔgɔn tɛgɛ ngami Bouakari sisan ni 770 ni 90 u sina ka t'u ɲɛ da u ka ten i k'a dɔn bureau de pétrole la Bouakari u taara sɔrɔ muso ngana dɔ fana bɛ yen min sigilen don k'u makɔnɔ min ja tɛ tigɛ min di bɔ a cogo la san kalo 12 min kɔni n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ Ala den l'imperturbable Sira Mali ne ko nin de don wa muso min filɛ o directeur fila in kɛrɛfɛ o don wa ale do kɛ sara b'a la koyi a sarama a kaɲi saraba de b'a la a kaɲi c'est bon wa douanier fini in kelen bɛ k'a minɛ cogo min ye de nin de ye siraya ba sira ne ko e bɛ sɛbɛnfura de kalan na wa e bɛ bureau pétrolier ɲɛma e b'a la k'o ja de filɛ j'apprécie a cɛ ma apprécier ka appréciation non moi je l'apprécie dans le cadre du travail toi non tu as tendance à déformer les choses non n tɛ k'a déformer dɛ tɛmɛ a kan basira sira sarama n y'a fɔ bi n y'a fɔ si wa sara b'a la e nin ye kuma jugu de ye nin ɲɛmaa fila Bouakari a kɔni ɲɛda ninnu kan Bouakari k'a dɔn a yɛrɛ nisɔndiyara sabula n'i bi baara kɛ i k'a dɔn ɛlɛ ni hakili ɲuman kɔnɔ basigi kɔnɔ Bouakari i mana ɲɛmaa i ja tɛ tigɛ abada sabula a ka di ye san kalo 12 o ka na a ko kɔsɛ in na min ye ministre ka taali premier ministre ka taali Bouakari nin bɛɛ lajɛlen munumunu kɛ Sira Sarama da la a ja ma deli a ka numéro ja dɛ a tɛ n bolo Ala i tɛ taa nakariya kɛ Mamadou ka bureau da la yen o ka numéro in d'i ma non a tɛ ne bolo directeur général adjoint Mamadou Traoré
Comment il est décent. Moi, je suis de Ségou. On n'est pas loin. Moumé ta flin de Dieu là. Moumé flin de Dieu là. Flin de Dieu là. Nous, Yamina a dit, il vous greffage mini. Au greffage, Jenny nous, au bois Chungilena, Baby Farakita. Oui, Ibrididi. Oh, d'accord. Asukuma Dogwa. Voici qu'il y a radar ko. Afrika do ambi doni mina ko bi. Malibe ala tanu. Sabula minye sanui. Bobo ke ble. Aya dabo minga ma nyena. Bwakaro nunu nye bara minge kle fly na. Na folo min zoro la douane na. Bwakar sirike ko do dola adab na fanyi. Na dadu vora dungo do. Jabetige. Ni muye sebenye. Anye min bo le radar ko no akabi bolla. Karamo do watu ngara le radar ambe uvo. Ni entega do ni sama mbebo sama mnugo amako info matin ukote joni jalagite mane dugu menete sigi yoro furanga jago nyumango mami nga fasiriye ni info matin kono ode esiku ebaye flage ko mi onga esanuye nafolotigi sanu ale mi jamba onga nafolo ananga jamana soro bele jilena ministre de l'économie des finances ministre d'état ni ya sebekoro laje ko sa daina akoni gunke mega kuleka bo ka fo mi marché financier okoni yo mo affaire sanfɛ amma ko be se fo war milliard e biduru la o koro ko kuleka bole ibaye ka fo ma chama be yi olu ye dana da faso maliba kan bawo yo mo o fere sanfɛ la aw ye nafolo min kamaro ka fara ɲɔgɔn kan dɛ abeti jo se fo war milliard biduru ani saba ana kungan bɛ o b'a jira ka fɔ an ye min laɲini an tɛmɛ n'o kan ni y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ ibaye ka fɔ nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ an bɔlen kura CEDEAO la ni ka AES sigi ma caman kɔni kun b'a la ka siga o sigana kun don bɛ ma caman dusukun na nka an bɛ dunu ne ko bi danaya o b'a la ni ka sinsin ka taa fɛ wa min ye UEMOA ye an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la o hali n'a sɔrɔ an tɛ CEDEAO kɔnɔ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ fana min ye k'a minɛ san 7 juru fo ka taa se san 5 ma maa caman kɔni ye danaya da faso maliba kan bawo n'i y'a lajɛ anw ka jamana juru tɛ to a la wa min ye juru yɛrɛ fana ye waati dɔw la an bɛ tɛmɛ a kɛrɛfɛ o bawo min y'an ka sɔrɔ dabolow ye an kɛn bɛ k'o bɛɛ lajɛlen bɛrɛ bɛn an yɛrɛ ma fɛn minnu bɛ yen n'an ma mago bɛ se o ma joona nafolo ani musaka sira fɛ o bɛ bɔ ni sira minnu ye o bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ tigɛlen bɛ minisiri sanu fɛ n'o ye Aluseni Essa ninnu ye wa n'i y'a lajɛ fana jamana waati ni don nataw kɔnɔna na an kɛn bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali minnu sigi sen kan dɛ o bɛna kɛ sabu ye danaya o ka se ka kurakuraya an kan k'a dili don ka taa fɛ min ye UEMOA ye o maaw o jamana minnu b'a kɔnɔna na n'o dɔ bɛ tali kɛ Benin kan Côte d'Ivoire jamana ka taa se Sénégal ma ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se Togo ma nin bɛɛ lajɛlen kɛn bɛ k'a jira sa Mali a bɛ AES jamana min kulu min kɔnɔna na jonko ala danaya bɛ se ka d'a kan wa danaya jamanaw fana don wa min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye teriya wɛrɛw bɛna tɛmɛ ani ɲɔgɔn cɛ min kolo ka girin ni nin bɛɛ lajɛlen ye nin ye sɛbɛn maintenant y'a salo ka bɔ info matin kɔnɔ ne bɛ n bolo kari ka don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ɲɛdankura san 32 sɛbɛnni o tɛ bila ko ye wa kari k'a dɔn jamana ye kalanso kelen ye wuli ka jɔ ni jateminɛ sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ bolo kelen kan a ɲɛ ka se ka dɔn o de la min ye office malien de substance précieuse fɛn o fɛn ni nafasɔrɔ siraw don ko nafamafɛn don o feereli ni jagoli wa kari jamana ka bɔ a kalama wa a mina a n'a sɛbɛnko a bɛɛ lajɛlen taara k'a kalifa ministre Musa Alassane ma min ye ministre de l'industrie et du commerce Bouakari sisan kɔni an sera so sɛbɛnnikɛla ko a ko nin wulikajɔ in ni jateminɛ a dabalen don a kama Bouakari fɔlɔfɔlɔ an ka sanu bɛ bɔ kunfɛ bɔli don a bɛ feere cogo cɛjugu la Bouakari k'a dɔn minnu ɲɛ sanu bɔlaw ye Bouakari olu kun mɛnna an kan kosɛbɛ sabula san o san Bouakari wari min n'o bɛ kɛ majɛ y'an fɛ a fanga bonyana o jateminɛw n'o sɛgɛsɛgɛli de nana fara ɲɔgɔn kan Bouakari k'a dɔn sanu bɔta a ɲɛ bi dɔn sabula n'i y'a ta k'a lajɛ Bouakari k'a dɔn sanu bɔta a bɛ se tɔni 772 ma Bouakari san 2022 o de kɛra sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye tɔni 6 ye o farala ka ɲinan zan a nafolo kasabi i t'i sigi k'i tilen de miliyari 773
o kɔni hali ni impôt ma baara kɛ douane ma baara kɛ a ka ɲi. An kɛ. Bɔsiriki a ko ye sanu dama ye. Marijane t'o la. A tɔgɔ di lulu t'o la. Bɔsiriki jama t'o la. Jama t'o la. Marijane de ye jama ye o. Min bɛ bɔ a ka dugu in na sa Bugunikaw fɛ yen. An ka dugu tɛ sa an ka maraden kɔrɔw don. Région de Buguni a bɔra Sikaso de fɛ. A tun bɛ Sikaso région de fɛ. À partir d'aujourd'hui, je nomme Buguni capitale régionale de Sikaso. Tu as quelle compétence? Lithium. Tu es devenu maintenant un conseiller du ministre de l'administration. Non, lithium, à cause du lithium. Lithium. Oh, aïwa. Oh, il faut être membre ni. Non, a kɛra futɛsi. Futɛsi to. Dumuni ni miirika bɛ dun k'a b'a adamaden nafa. A bɛ bɔ anw ka région na. I t'i fara anw na. N'i y'a mɛn bɛ taa Sugunikura la Sikaso fɛnw de bɛ Sugunikura. E ko cogo taa Magan sɛnɛtigi dugukolo jala don i bɛ fɛn fɔ don a bɛɛ bɛ yen. Anw mago bɛ dumuni fɛn la bilen an bɛ lithium de fɔ. C'est fini. E bɛ fiɲɛ minɛ wa? Non anw tilala o. Anw bɛ taa lithium fan fɛ wari bɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw bɛ taa yen. I ba ye. Walahi e bɛ to wariko la. I ba i ka sɛnɛ kɛ. I ba i ka sɛnɛ kɛ. Kuma bi sisan. A ka lɛnbɔ a bɛna sara Buguni ala sago i sago. Walayi kalo b'i da. Buguni est devenu Buguba ye. A kɛra Buguba ye o kɛra Kosa o ye Kosa in de ye. Ayiwa. Bɔsiriki fasiriba ko sanu bɔta miliyari 700 ani miliyari 63 Bouakari k'a dɔn o de bɛ dasi an ka wagati kɔnɔ n'i y'a mɛn PIB i yɛrɛ y'o dɔn Bɔsiriki ministre de l'industrie et du commerce i k'a dɔn fulakɛ min kɔni ye nafolo ye a bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ a ka fa fɛ sariyaw sɔnn'o ma n'i hakili b'a la waati la sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛ de kɛra sababu ye a ka dɔn k'a fɔ an ka jamana bɛ majɛ min kɛ sanuko la jamanadenw kun b'an kan dunanw b'an kan sanu bɔlaw ani sanu feerelaw Bɔsiriki k'a dɔn a waati kɛra san 2023 ko bɛɛ lajɛlen nana jɔsa ka wuli ka jɔ kura ani sɛgɛsɛgɛli ni sariya kuraw boloda Bouakari k'a dɔn a dɔnnama in kama caman y'i muruti k'i pan k'i jɔ i k'a dɔn ka kasolataw ni ayiwa kiiribulonw boloda u y'a ye a ti bila Bɔsiriki u laban nana fɔ Mali jɔ ko ala a ta ɲɛ tiɲɛ an zɔn na sɛbɛnnikɛla ko an zɔn na Bɔsiriki u k'a dɔn Mali tun bɛ fɛn min ɲini o y'o ye Bɔsiriki k'a dɔn kɛmɛ sarada 50 kɔni i ka da la kɔni o bɛ sɔrɔ an fɛ a tɔ bɛ ɲɛɲini sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn sanubɔlaw ka nin bolofara min filɛ nin sɔrɔ bolokura min bɛ yen n'o bɛ sanuko sɛgɛsɛgɛ a donda n'a bɔta Bɔsiriki hali minnu bɛ taa tɛntɛn tɛmɛ na ninnu b'a bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ u k'o de ma office malien des substances précieuses ne ko jɔnni y'a ɲɛmaa ye dɛ ou bien maa ma sugandi fɔlɔ de. Maa ma sugandi fɔlɔ. Allah. A jɛkulu sigila sen de. Je peux donner un nom. Jɔnni. Wallahi ni y'o tɔgɔ fɔ. O ye jɔnni ye sa kana murumɛ basiw kana. Qui a fait ses preuves à Malitel. Min ye Malitel feere k'a wari di Mali ma. Ndiaye. Qui était directeur de yɔrɔ in dɔgɔ. Sotelma Malitel. Wallahi u k'o wele. Un garçon très doué. Ayiwa. U k'a di Ndiaye ma. Asim je te propose Ndiaye. A tɔgɔ sɛbɛn han. E y'a dɔn e de ye conseil des ministres ɲɛmaa ye sisan. Asim ka kamalen tɔgɔ de kamalen mani in sa min ni maa tɛ tora bɛ sɔrɔ a la sa. Junior kɛ. Junior tɛ damalen ko tɛ wa. Awɔ. Kamalen ba. O ɲɛmaaya b'a nɔfɛ. A mana c'est le conseil spécial. C'est lui président de la transition. Écrit papu kamalen tɔgɔ de a sɛbɛn. N'a ma Dembele ta n'a ma Ndiaye ta a ka wele bila Papu ma qui a été ministre qui a terminé un bon cadre. Wallahi n bɛ min f'i ye o de don. Bɔsiriki fasiriba ko a ko nin ko minnu dalen don ɲɔgɔn kan i k'a dɔn sɔrɔ don n'i ye wulikajɔ ta k'a lajɛ cakɛdaw farala ɲɔgɔn kan sa min b'a to u b'a dɔn sɛbɛ don a ko hali kɔsɛ in na société de patrimoine minier du Mali n'u ko Sopa Mini SA Bɔsiriki février kalo tile 6 tɛmɛnen o yɛrɛ ye wulikajɔba dɔ kɛ wulikajɔ min n'a kɛra nafaba ye ani jamana ka sigi ka kuma o taara kɛ ka fara cakɛda wɛrɛw kan i n'a fɔ awaso Mali SA san 2022 min n'a y'a daba kama yɛrɛ i k'a dɔn wulikajɔ kuraw ka boloda ye waasa a ka kɛnɛba wɛrɛ sɔrɔ min bɛ se k'a to sanu bɛ bɔ a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ latigɛ kɔnɔ ani faamuyali kɔnɔ sariya kura minnu bɔlen don Bɔsiriki k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ bato nka an ka sanu bɔta a feereta min bɛ taa diɲɛ jamana wɛrɛ la maaden sigilen don a bɛɛ la sa ka ɲɛfɔli kɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdangura an b'a bila yan wa non n bɛ Tezara premier min o bɛ bɛn k'i hakili sigi
ndara nana dantigɛli wɛrɛ tɛ o la Bɔgatigi n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni a boloko siɲɛ 7,000 990 siɲɛ 90 ani 7 Bouakari min ye maa ni sigiɲɔgɔn cɛ kogo ni ngurunin ka fisa kuma kungurunin ye Mali ani Mauritanie ni ɲɔgɔn cɛ a Bouakari e ko gɛlɛya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ a ti ɲini ka duga wa Bɔgatigi i k'a dɔn Mauritanie ka caman bɛ dugawu kɛ Malien fana caman bɛ dugawu kɛ maa ni sigi ɲɔgɔn cɛ jango i ni maa min bɛ sigi la kabini Ala ye diɲɛ da a ka ko caman ye kelen ye laadaw ye kelen ye Bɔgatigi i k'a dɔn a ka duguden bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sɛbɛnnikɛla ko a fila ni ɲɔgɔn cɛ ni gɛlɛya nana fɛn kelen min bɛ se k'o ban i k'a dɔn o ye sigi ka fɔ de ye sigi ka fɔ min ni maa caman kɔrɔtɔlen kun don a kɔrɔ a na kɛ nka kɔsa in na gɛlɛya caman dara ɲɔgɔn kan sabula a yera k'a fɔ min ye sɔrɔsi kɛ fila ye i k'a dɔn Mali k'a kɔnɔ olu kɔni ɲɛma tunu na Mauritanie Bouakari o kɛra mars kalo tile 14 o kun nana dɔ fara gɛlɛya kan nka kuma in fɔ ka se bi ma Mauritanie faamaw kɔni Bouakari a bɛ n'a fɔ u yɛrɛ kɔni kamana ganna u ni Mali cɛ o de la u ye welewele da kɛ ka tabale gosi munna gɛlɛya bɛ don Mali ni Mauritanie cɛ o tuma min ni min fɔlen don ka kɔn bi k'a fɔ ayiwa Mauritanie kɔni ye Mali juguw dogoyɔrɔ ye n'o ye Bamajo ye anw jɛna n'a ye Mali ni maa wɛrɛ y'a ja n'a ka di aw yɛrɛ ye a ye cidenw bila ka na a sɔminen don k'a fɔ rebelles b'u dogoyɔrɔ Mauritanie a ye na ka na sugan a ye na ka na lajɛ an ka lawuli kɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'o kɛlɛ kɛ nin kuma in fɔ kɔni i k'a dɔn a ye caman bɔ dusukun ni gɛlɛya la hali n'o y'a sɔrɔ Bɔgatigi k'a dɔn Mali kɔni ma maa bila ka taa fɔlɔ nka kuma fɔɲɔgɔnkɔ caman min bɛ yen caman bɔra a la sabula a nana dɔn k'a fɔ jɔnga la hali n'a sɔrɔla Mauritanie kun y'a kɛ walima kuma in ye tiɲɛ ye a n'a kɛ u nimisara walima u b'a fɛ ka segin u kɔ sɛbɛnnikɛla ko Mali fana m'a don gɛlɛya la nin ko minnu filɛ nin ye min kɔni ye ayiwa ministre des affaires étrangères ye minnu bɛ jamana cɛ ɲɛnabɔ kɔrɔfɔ ka da olu kɔrɔ u ka taamaw kɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ bɛnkanw ni hakilinaw u k'olu laruwe n'olu laruwera kuma min kɔni ye ɲɔgɔn ye ba ye k'o bi bolo da cogo min na o na kɛ min bɛ se k'a to ko in bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka na tiɲɛ don o tɛ nkalon kɔni ye Mali ni Mauritanie cɛ gɛlɛya a man kan sabula jamana kelenw don Bɔgatigi u ka laadaw ye kelen ye u jɛra jɛ minnu n'o ka kɔrɔ i k'a dɔn ka tɛmɛ fɛn caman kan o tuma an bɛ don min na ko bi sigikafɔ kura ani jateminɛ ko kura olu bɛna kɛ sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ Mohamed Salim Ould Merzougu ni ale kun ye Mali ka lasigiden ye Bɔgatigi k'a dɔn kɔrɔfɔw ani wulikajɔkɔrɔw bolodalen don lala lasigidenw na segin min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw ye o bɛ se ka kɛ cogo min na waasa kuru in a bɛ ci ka bɔ yen nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni karamɔgɔ tɔgɔ tun wara info matin sɔgɔmada la kunnafoni an bɛ u fo ni tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko soir de Bamako wula Laya Jara nin y'a ka fasiri ye a ko min ye anw ka douane ye u tɛ sunɔgɔ u tɛ jingɔ min ye u ka bolofara min n'o filɛ nin ye hɛrɛma kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ douaniers u y'u tɛgɛ da furakuntan caman kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ jumadon n'o bɛnna mars kalo tile 20 ma san 2026 i b'a ye k'a fɔ kunnafoni sanuman jɛlen sɔrɔlen olu kɔni o y'u ka janw da anw ni Côte d'Ivoire dancɛ n'o ye frontière ye donc ala nin kɔni fura ninnu n'o ye furakolonw ye u y'u tɛgɛ da ka tɛngami bawo nɛgɛ sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 waati i b'a ye k'a fɔ u ka sɛgɛsɛgɛli an'u ka wulikajɔ ni cɛsiri a kɛra sababu ye nin furajugu ninnu a kana don jamana kɔnɔna na tɛgɛ ka se ka da ka nin douanier ninnu fɛ n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ min ye capsule de vitamine A ye min kɔni n'i y'a ni kun fila kari dɔrɔn i b'a i kun ja n'a ye o kɔni o capsule 1,800 ani 95 tɛgɛ dala o kan kunbilenni ayi dɛ vitamine A ko kunbilenni ayi sa min ampulu kun fila bɛ kari sa o de ye kunbilenni ye kunbilenni cogo di o bɛ o coron tɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de wa kunbilenni bɛ coron ɲɔgɔn kɔnɔ de o bɛ bɔ ɲɔgɔn na jima de don nin ye jima de ya e delila ka kunbilenni jima ye wa kunbilenni hali a muguma bɛ yen o muguma in dɛ i b'o de dɔn jima t'a la aw ma depuis quand e bɛ baara kɛ pharmacie
ou laboratoire national de maa ye fura feere kɛ Bamakɔ suguba la sa bondala dɛ e kun tɛ fɔrɔ ye yala fura naam e kɔni wari bɛ kɔkɔle bi n tɛ b'o la min ye dɔ ye o ka nin wulikajɔ ye a kɛra sabu ye i n'a fɔ n y'a fɔ i ye cogo min na min ye vitamine A ye o kɔni o capsule o y'o 800 ani 95 tɛgɛ dala o kan ɔ ɲɛnaminifɛn min bɛ yen ni bɛɛ lajɛlen b'o dɔn ni denmisɛnninlakaw caman dulon bɛ o la tramadol o 250 miligramu o comprimé o 135 ani 100 tɛgɛ dala o kan e ma dɔn ninnu b'anw fa n'i y'a lajɛ a bɛ i b'a fɔ maajugu ninnu a tun b'olu de bolo minnu ko k'u ta ye diinɛ ko ye tasuma bɔnna u ka min kɛ o bolila ni ka taa ka nin fɛn ninnu to maa b'i yɛrɛ ɲininka diinɛ ani furakisɛ feere o bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa ɲininkali kɔni b'a la ka kɛ wa n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ fana hakilinajigi dɔɔni a ye nin ɲɔgɔnna baara belebele 2 boloda o de ye fɛnjugu olu tɛna se ka don Bamakɔ n'o ye an ka faaba kɔnɔna ye ani Bamakɔ n'a lamini bawo o kɛra sabu ye kunnafoni sanuman sɔrɔlen kɔfɛ o taara tɛgɛ da nin ɲɔgɔn ko caman fana ka Bamakɔ dafɛla ninnu na nin ye sɛbɛn sɛbɛn y'a salo ka bɔ soir de Bamakɔ kɔnɔ Laya Jara a ka fasiri don bon Sidiki k'a dɔn waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan 20 ne bɛ se ka na kumaso kɔnɔ jɛmukan min n'an k'a ma ko bamanankan ni ne tilala waati min Madani Ture ale bɛ fɔ ne kɔ ni donsogɔni ye ni Ala sɔnna sini min ye nin kumaso kelen ye Buwa Jabate ani Saddam Hussein olu bɛ se kɛnɛ kan min ye kunnafoni ye ni ka n'o di bɛɛ lajɛlen ma Hamɛdu kumana ka an jɔ ta k'a kuma k'a fili fiɲɛ fɛ o ye Jimson contrôle nka kuma o kun ye Bouakari Fin tiɲɛtigi to ama ani Alhaji Daba Tunkara Elaji wari mɔgɔ kɔni wari de ka di Elaji wa salam